plateformes. Radio Savar FM Ngana. Nɛgɛ kanɲɛ 11 dana gosi la Bamakɔ n'a lamini na. Savar FM ka bonyamasegi bɛ aw ye. Lamɛnba cɛnamuso denmisɛn ani mabakɔrɔ fɛn fɛn tulo b'an na nin waati min na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka jira la k'a fɔ aw tulo bɛ radio Savar FM de la nin waati min na 91.7 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Kaba la zone universitaire la bi o ye samedi ye n'o bɛnna septembre kalo tile 11 san 2021 ma an y'an sɔrɔ émission entrepreneuriat kɔnɔ i n'a fɔ ladalako la duwaku daku ne samedi donyaw sera k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 11 o dana gosi la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnyɛrɛyew ka jamukan kɔnɔna la n'an b'a wele émission entrepreneuriat a bɛ lase aw ma Abubakar Kanute fɛ n'o ye ne yɛrɛ ye fo ka taa se Bukari Gindo ma ne a bɛ wele Bill bisa maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la o ye Solomana ye barisa i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na masa Solo tun don mais ne y'ale bɔ masaya la maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la bi o ye masa Solo ye Solomana Kulubali bi jamukan kɔni kɔnɔna la n'Ala sɔnna an bɛna masala kɛ babu min kan o ti fɛn dogolen ye barisa fɛn min de don babu min don tuma caman na an b'a mɛn ka caya an ka bɔlɔlɔsiraw kan an b'a mɛn ka caya entrepreneurs da wa an b'a mɛn ka caya maa caman da n'a nana fɔ maaw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka tiɲɛ don nin ye fɛn ye an bɛ min mɛn ka caya nka jumɛn de don a bɛ kɛ cogo di a kɛkun ye mun ye a bɛ kɛ waati jumɛn
n'ala sɔnna bi kɔni an bɛna da don la ka se ka masala o kan lamɛnbaaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogoya min na wulikajɔ kun y'o ye an y'a jira k'a fɔ jamana nin kɔnɔna la maa min bɛ k'a fɔ u bɛ kalan kɛ u bɛ tila diplôme b'u bolo mais baara tɛ yen nɔ walima maa minnu yɛrɛ bɛ k'a fɔ ala m'u garisɛgɛ kalanna bɛɛ lajɛlen ni baara de kan kan wa a ka kan jakusa don jamana k'a ka baara ɲini k'a di bɛɛ lajɛlen ma walima a ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara sɔrɔ mais malheureusement o fɛnw ma bila sen kan barisa maaw bɛ tila jeunes bɛ tila minnu ye kalan kɛ minnu ma kalan kɛ a bɛɛ lajɛlen ka baarako kɛ bɛ baara ye donc an y'a jira k'a fɔ ni kɛnyɛrɛye donna ba la a bɛ se ka kɛ sababu ye baarantanya min bɛ ani baara gɛlɛya min bɛ yen nɔ caman bɛ se ka bɔ a la barisa maa kelen sigida la n'o kɛra sababu ye ka entreprise kelen créer i bɛ taa sɔrɔ ale sababuya la maa wɛrɛw bɛ se ka baara sɔrɔ a dɔ la hali ni a ma se ka baara di maa wɛrɛ ma a daminɛ la a kɔni dɔgɔman a bɛ se ka baara di a yɛrɛ ma fɔlɔ o ye belebele ye fo ka taa se maa wɛrɛw ma an y'a jira k'a fɔ mali kɔnɔ bi bi in na kuma caman na maaw bɛ yen u bɛ exemple ta entrepreneur baw kan minnu bɛ jamana kɔ kan i n'a fɔ facebook créateur walima apple créateur mais n y'a jira k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan jamana kɔnɔ exemple caman b'an fɛ yan nɔ an bɛ se ka référer mun kan minnu bɛ yen k'a fɔ ils sont inspirants u ka parcours bɛ jeunes la motiver o caman b'an fɛ yan nɔ ɔ waati ni waati an bɛ wele bila u ma u ka se ka na an ka studio kɔnɔna la an ka se ka masala o maaw dɔ de b'an bolo bi an y'a jira k'a fɔ an bɛna kuma babu min kan o de ye technique de pitch n'a fɔra kɔni maa caman bɛ kumakan nin dɔn nka fɛn jumɛn de don a bɛ kɛ cogo di munna a bɛ kɛ jɔnw de ɲɛma a bɛ kɛ kun jumɛn na bi an bɛna da don o la fo ka taa se financement fana ma n'o ye source de financement innovant ye maa min b'an bolokɔrɔ ka se ka masala babu nin kan sa a fɔlɔ ye Musa Dunbiya ale tɛ maa dogolen tuguni an ka jɛmukan kɔnɔna la barisa an delila k'a wele a nana an ka studio kɔnɔ an kumana ka parcours kan o fana kɔfɛ a ka kumakan caman b'an bolo waati caman a bɛ tɛmɛ an ka jɛmukan kɔnɔna la Musa Dunbiya formateur don coach don en même temps Jouboukouni fana promoteur don ka fara ale kan Georges Akibode fana b'an bolokɔrɔ n'ale ayiwa PAJ n'o ye programme ye min ɲɛsinnen don sɛnɛ yiriwali ma ale y'o coordinateur ye olu fila ye kɛnɛ sɔrɔ an ka maa welelen fila tɔw ye Mahamadu Dukara fo ka taa se Ibrahima Lima olu bɛ sira fɛ ka na n'ala sɔnna sɔnni u yɛrɛ na kɛnɛ sɔrɔ bi kɔni n'ala sɔnna a tɛna kɛ basi ye n'a n'a bɛ dɛsɛ ale basi n'a na dɛsɛra an ma gɛrɛ filaw la olu ka se ka nɔnɔ d'a ma an ka dafa n'o ye. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in you. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in Africa. I believe in you. Yeah. If we fall, we will rise again. Like the stars, we will shine again. We may cry, but we'll smile again. Émission kɔni n'a sɔrɔ na bana lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u sen don jamukan na weleli mana kɛ ka di minnu ye ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ an ka maa welenenw la walima a ka di minnu ye ka o hakilina bila an ka Facebook live kɔrɔ directement o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ émission ye entrepreneuriat ye ka lase aw ma Abubakar Kanute fɛ o fana kɔfɛ an n'an ka maa welenenw na masala caman kɛ bi babu kan an yalala fana ka dala sumsumuni kɛ ka maaw ɲininka n'o ye micro trottoir ye an ye ɲininkali misɛnninw la warakɛ dɔ bɛ n'a dir'u ma u bɛ mun kɛ n'a ye n'o ye 40,000 ye an ye jaabi min sɔrɔ o la an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ni ye 40,000 di ne ma an bɛ don min na komi bi a vraiment komi bolola baara ka di madame la ne bɛ sin de k'a d'o ma dɔrɔn o bɛ jago kɛ n'a ye o fana b'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donc après ne bɛ n débrouiller k'an yɛrɛ ta ɲini banna ne 40,000 di ne ma ne kɔni b'a fɛ. Bon ne ye 40,000 di ne ma sisan komi ne yɛrɛ filɛ naturellement bagan ninnu ka di ne ye ne bɛ bagan n bɛ misi dɔ san misi denmisɛnnin dɔ san
ka tila ka k'o mara 30,000 ta ɲɔgɔn na quoi ka tila ka 10,000 k'o don n ka poulet de chair projet na k'o daminɛ n'o ye quoi. N'a ye ne ɲininka 40,000 ni 40,000 di ne ma sisan komi ne ye ji wɛrɛ feerela de ne bɛ taa sukaro bɔrɔ ta ka nɔnɔmugu bɔrɔ ta ani manani pake ka n'o bila n bolokɔrɔ o bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ 40,000 bɛ min. Bon ne yɛrɛ kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan vraiment komi ɲininkali diyara n ye ni 40,000 kɔni di ne yɛrɛ ma sisan parce que affaire caman bɛ yen olu bɛ kɛ ka o débloquer tel que les appels d'offres mun b'an bolo wa dɔw bɛ marché dɔw bɛ yen n ma se k'olu réaliser fɔlɔ mais ni kɔni y'o di ne ma sisan ne bɛ ɲɛsin olu de ma parce que ne fana y'o sɔrɔ mɔgɔ caman dagulonnen bɛ ne la ala barika la caman fana bɛ se ka baara sɔrɔ ne nɔfɛ quoi o kɔni ye ne ka hakilina de ye. N'a ye 40,000 di ma ne b'a kɛ cogo min na bon ne bɛ a se ka don projet dɔ la pour que kalo damadɔ kɔfɛ ou bien san kelen kɔfɛ n ka se ka fɛn ye n yɛrɛ bolo min ka ca ni 40,000 ye i m'a ye o bɛ se ka kɛ projet caman ye en tout cas kɔni ka don pour que a bɛ se ka 40,000 bɛ se k'i yɛlɛma cogo min na donc avenir bɛ fɛn mun na donc pour que dans avenir bɛ se ka fɛn yɛrɛ bolo min ka ca ni 40,000 ye quoi. 40,000 Bill wari caman don wari caman fɛnɛ tɛ tiɲɛ dɔ Kanute 40,000 ye wari caman ye n'i y'a ta yɔrɔ dɔw la nka 40,000 fana tɛ se ka yɔrɔ dɔw baara ɲɛ munna parce que n'i ye wari yɛrɛ jateminɛ wari tɛ o a kɛcogo de ko don wari yɛrɛ min b'i bolo ni k'a fɔ ko i b'a don fɛn dɔw la i tɛ fɛn min ɲɛ dɔn o de ka gɛrɛ n'a bɛɛ ye parce que n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka i n'a fɔ komi maa duurunan o y'a yira k'a fɔ ko k'ale bɛna projet créer créer ten k'a fɔ ko i ye wari sɔrɔ i bɛ projet créer o tɛ o i bɛ fɛn de ɲɛɲini k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ni baara min bɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔ nka ninnu ka kuma n'i y'a jateminɛ maa minnu ka hakilinaw kɛra kelenw ye u ye min ko ale ka baara ye ka ɲɛɲini k'a ye min ye misi ni ani sɛ mara ale b'o o kɔnɔ ka ban ani dɔ in fana ko k'ale a ka baara ye min ye ale yɛrɛ bɛ k'i ɲɛsin baara kelen min na o de ye ɲamaku dilan ye ale bɛ dɔɔnin kalama o la olu ko n'i y'a d'u ma ɲamaku dilanna ko k'a bɛ taa don sukaro de la k'o bila kɛrɛfɛ walasa ale bɛ se ka ɲamaku caman dilan cogo min na k'a feere ka ɲɛ sɛ marala fana ko o fana y'a yira k'a fɔ ko ale mana misi san sisan donc o bɛna a taa wolo min na o bɛ se ka kɛ sababu ye k'ale dɛmɛ olu taw ka fisa nka dɔ minnu ta minnu ko b'u musakaw ta ka don projet la i tɛ se k'a don projet la i kunfɛ ten k'a sɔrɔ i m'a ɲɛɲini o ɲɛɲini yɔrɔ ye min ye hakili la a dɔnbaganaw bɛ yan nɔ u n'u da don a la k'a ɲɛfɔ anw ye komi olu bɛ caman kalama ko la. Bill siga t'a la fiyewu n y'a dɔn i y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan an bɛ don an ka bi babu kɔnɔna la ɲininkali fɔlɔ ka tɛmɛ an ka maa wolonwula la o de k'a dɔn Musa Dunbiya an kɔni b'ale dɔn nka o t'a bali an ka ɲininkali k'a la ka se ka barisa dɔgɔkun maa kɔrɔ de bɛ yen u bɛ jamukan de labɛn donc an bɛ ɲininkali tɛngu la ka dɔn Musa Dunbiya ye jɔn ye. Aba jama cɛ muso denmisɛnnin mali cɛ muso aba foli bɛ bɛɛ lajɛlen Idriss Kanute n ka foli b'i yɛrɛ ye ka se Savoir FM équipe bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ Musa Dunbiya ye promoteur Jubuguni ye fɔlɔ comme mɔgɔ caman bɛ dɔn i b'a daminɛ o la Jubuguni ye entreprise ye min créera Mali la nin ye a san 3 ye an ka siège bɛ Moribabugu la an ka baara bɛnnen don yiridenw bayɛlɛmali ma ka kɛ jus naturel ye k'a di maliyɛnw ma pour que u bɛ se ka jus min a tɛ kɔlɔlɔ las'u ma cogo min na ani fɛnɛ ka cikɛdaw créer pour que jeunes bɛ se ka bɔ chômage la cogo min na o ye anw ka baara ye o kɔfɛ n bɛ formation fɛnɛ kɛ n bɛ jeunes dɛmɛ k'u bila kɛnyɛrɛye baara sira kan n'o ye coach formateur ye an b'o kɛ hukumu caman na mais a centrelen don kosɛbɛ projet dɔ fɛnɛ kan n'an b'o wele PAG n'o coordinateur yɛrɛ sigilen filɛ nin ye donc an bɛ jeunes dɛmɛ k'u ka idéw sigi k'u dɛmɛ u bɛ se ka u ka cikɛda la yiriwa cogo min na k'u dɛmɛ fɛnɛ u bɛ se k'u installer cogo min na fo ka emploi wɛrɛ fo ka kɛ anw ɲɔgɔnna ye donc an b'o baaraw de kɛ. D'accord, an ye faamuyali caman sɔrɔ kosɛbɛ an b'i fo kosɛbɛ an ka wuli jaabi la o la nous allons nous diriger maintenant vers Georges Akibode. Georges, bonjour. J'espère que vous allez bien. Très bien. Alhamdulillah, nous souhaitons la bienvenue. Merci. Dans la radio Savoir FM. Alors, pouvez-vous nous dire qui est Georges Akibode?
Oui, mais avant l'entame de mes propos, je tiens à vous remercier et pour votre grand engagement. Merci. Et déjà, le nom même est vraiment important pour l'Afrique, Savoir FM, parce que quelqu'un dit par manque de connaissances, le peuple a péri. Donc, s'il y a une radio qui fait focus sur le savoir, ça veut dire que cette radio s'inscrit durablement dans le développement, parce que sortir les peuples de l'obscurantisme, c'est vraiment les éclairer et promouvoir leur développement. Donc, nous sommes plus à l'aise d'être dans Savoir FM et nous allons partager nos savoirs. Ça nous ferait énormément plaisir. Georges Akibodé, je suis togolais. Et je travaille au Mali depuis 2004. 2004, je suis coordinateur du projet entrepreneuriat agricole des jeunes. Un travail normalement qui n'en est pas un, c'est une passion parce que travailler avec les jeunes, être avec eux, voir comment ils se battent pour leur projet et croire en l'Afrique. Et je suis quotidiennement avec des jeunes qui pensent que l'Europe n'est pas l'Eldorado et c'est ce que on aimerait que chaque jeune puisse avoir en tête. Donc nous sommes basés à la CI 2000 et tout ce qui concourt à la promotion, l'insertion, le développement personnel de la jeunesse, nous sommes là et je tiens à préciser que c'est un projet à très faible budget mais à fort impact. D'accord, merci beaucoup. Nous remercions tous d'avoir accepté notre invitation. Alors, Bakroubaïla, Georges Akibodé, Haïra Kafo, Luka Barakon Yeshimbe, Senema, Mamoun Bekafo, Bekenri, Barakon Allah, Luka Baranchino Senema, Ou demain, Aywako, Moussaka, Kota, Fanfia Koni, Chamantou Bolo, na Noé, un résultat impacti, au Fangaka Boko Sebaworola. Oula, Anka, Nigal Folo, Ovido, Anka Baboko, Noé Pichi, Nafra Pichi, Madola, Ma Chamambe Mounido. Oh, Moussa Dumbia, petit fait du manedo. Idriss ni ne ɲininga pitch definition na et mɔgɔ caman bɛ yen bi n'u ye projet daminɛ u b'a fɔ k'u bɛ projet sɛbɛn document dɔ kɔnɔ donc o ye business plan jati o ye min b'i ka projet fɔ i ka idée k'a daminɛ fo ka taa ban i mago bɛ fɛn o fɛn na i mago bɛ musaka min na i mago bɛ minɛn min na i b'o bɛɛ sɛbɛn a kɔnɔna na o document bɛ se ka taa fo page 30-40 fo ka yɛlɛ a bɛ se ka taa fo page 200 na ka yɛlɛ donc n'i y'o de kɛ k'o ban i bɛ se ka i ka projet in parce que n'a fɔra k'i ka n'i ka projet ɲɛfɔ mɔgɔ ye parce que pitch ye projet ɲɛfɔ de ye min sɛbɛn business plan kɔnɔna la ou bien i ka idée yɛrɛ a kɛra i y'a sɛbɛn o a kɛra i m'a sɛbɛn o i ka projet kɔni i ka se ka na a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna wagatini kunkurunin kɔnɔna na pour que u ka sɔn i ka projet ye k'i dɛmɛ a sira kan o de ye pitch definition simple ye kɛ n'i ka projet ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ ɲɛna wagatini kunkurunin kɔnɔna na a bɛ se ka sɔn k'i dɛmɛ cogo min na bon dɛmɛ in sira ka ca pitch bɛ kɛ mɔgɔ caman ɲɛna mɔgɔ dɔw b'a miiri ko pitch bɛ kɛ dɔrɔn pour que ka wari sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko pitch bɛ kɛ baayɛriw dɔrɔn de ɲɛna pitch bɛ kɛ mɔgɔ caman pitch bɛ kɛ hali client ɲɛna i bɛ pitch kɛ client ɲɛna pour que k'i ka produit san i bɛ pitch kɛ partenaire ɲɛna pour que a bɛ se ka produit ta k'a feere i bɛ pitch kɛ mɔgɔ ɲɛna min bɛ se ka par exemple n'i taara péage la san i bɛ pitch kɛ Georges ɲɛna pour que a bɛ se k'i dɛmɛ ka i bila réseau kɔnɔ ka siraw d'i ma i tɛ se ka sira min sɔrɔ o bɛɛ ye pitch dɔ de ye min bɛ jeune dɛmɛ i ka projet vie kɔnɔna na ka i ka projet sankɔrɔ ta ka taa ɲɛfɛ o de ye pitch definition. D'accord, an ye faamuyali caman sɔrɔ o la ka la même question nous allons poser à Georges également. Qu'attendons par pitch? Oui, comme l'a dit Bogoni, eux, c'est les acteurs terrain du pitch. Le pitch, c'est son quotidien. Et quand il explique le pitch, on sait qu'il est sur son terrain, il est tellement à l'aise. Et ce que je peux ajouter, c'est juste dire que tout le monde doit pitcher. Tout le monde. Qu'ils soient entrepreneurs ou pas. Il faut pitcher. Même si on ne vous demande pas de pitcher, il faut pitcher. Pourquoi? Parce que
nous sommes tous porteurs d'une idée, d'une initiative, d'un projet. Oui. Donc, si tu rencontres une personnalité, que ce soit dans ta vie personnelle, que ce soit pour ta communauté, ce que nous appelons la citoyenneté active, que ce soit les problématiques de ton village, aujourd'hui, tu as l'opportunité de rencontrer un député. Oui. Il n'a pas assez de temps pour toi. Donc, en 1 minute, dis quelque chose qui puisse l'accrocher en 1 minute. En 1 minute. Il faut essayer d'attirer son attention. Et si tu démarres bien, je suis sûr qu'il va dire à son entourage d'attendre, il veut écouter ce jeune, ou bien il te donne sa carte. Donc, tout le monde doit pitcher. Eux, ils sont les professionnels du pitch, du business. Parce que c'est leur corps de métier, c'est le business. Mais cette émission ne s'adresse pas qu'aux entrepreneurs, mais toute la population qui nous écoute doit savoir qu'on doit faire des recherches et développer des techniques de pitch. D'accord, ni famille chama sorola bakrubala nyado bil georgia ira ka fo bela deli chendo kana pitchi de kanute haka kuma ba ira ka fuko bede kanga pitchi o te dore yo armadin ika ko kechugo ani be kuma fola mun taka nyesi ika ma werauma munum be de mata ka nyesi ma kuma fola munum be da boboida o ka ke kuma nyina mawi atika sika son e bi aya foka da kan ka fo kama ngate me 1 minute ka ita soro ma be maula ni yu lajo ou bien ni be fe ka kuma fe tamba tu bulu donc o yoroni konna na ika kurun ka be mimi boida ko da kono aka ke kuma sebela mawi aka ke kuma na fa mawi ale be son yi chogomna o yoroni na absika ke afana be hakilna ndo taka nyesi ma ni be ke récompenser ka nyesi ma dondola imago be min na ipsiko so ko sebe watu wa do ngani ngal fana kono no yi piti kona yo do piti femi avec tout di Moussa Doumbia piti beka chogo mina ndeni ngaola et petite définition en tu as fait o piti beka mo chamanya donc piti beka chogo mina akechogo nyuma iba nyini nga don ikanga piti ke mo mi nyana folo o de piti ke ho nyuma e folo mo juma do est-ce que banquier ou de doa est-ce que investisseur ou de doa mo mo be ika projet impact là o be fe ga emploi de créer o be fe ga de no bo sikida kan par exemple de bam membi o nyama o environnement les problèmes environnementaux donc il va les ou tibu mo be jumen la ou bien be ta petit mo munu nyama o be fe ya produit fait drone donc il va nyini ka mo do be na ta petit mo nyana parce que do so nitika so do tsega fa parce que petit ye ibe ta kuma mo fo aka atiki ka so ne ta atiki don iga kuma itseka la so donc piti ke go nyuma be ta piti ke mo nyana ko nyini ko do mo jumeni do ave fera jumeni me parce que iga projet comme nya foto na business plan aka bon apa jika tan donc ibe parti do sélectionner au projet iga projet kono iga ebe ta piti ke mo nyana o bisna a mili parce que militi ka don militi kele miniti saba challenge by miniti dure mo shite temo ko la donc iba o yoroni ne boya projet kono ale mo bo yoroni mine bo fo ale jona na o medron absera fo men par exemple banquier e ga ta pitike banquier de nyama e ga projet be fo kana e bi nan de gunde bo mo ko bi nan nikata menekata e ma war ko yoro fo avec gelade e bi play ga kuma bela banquier bi ga kuma la na fo salam lafiya ati barka do ga kuma la mais ni ga projet petit damne ni war woro dro men na fa de so ala yo hay avec attention do ga kuma la bon mo mi fene mago be iga projet impact la ko sebe sikidala ibina de gumbo mo ko ibina emploi mun créer e iga projet kuma be fo ko kibina milliards so ibina ko be ya be war ko atigiti alors que abi ga projet kono me ma fo so iga petit kono na abi petit meme amago be rom na mo fo itala so donc petit ke ko nyuma folo oui iga ibina ta petit ke mo ne ko nyini ko don iga temps respecté parce que temps beti dima ni temps fene respectera kanya
a ka ca Ala fɛ i ka piti bɛ ɲa. Voilà. I bɛ ka taa kɛ maa min ɲɛma ye ko ɲini k'o dɔn misali la n'a sɔrɔ maa de bɛ yen ONG dɔ a bɛ fɛ k'e ka projet financer olu mago bɛ e ka nafa la sigida la i n'a fɔ i bɛna nafa min lase sigidala maaw ma o mago b'o de la donc n'i y'o ɲini ka don i bɛ taa sɔrɔ i kan ka message min lancer o ma i b'a brève o ma k'a adapter olu ma o kɔfɛ ka waati fɛnɛ ko fɛnɛ adapter n'a sɔrɔ minute kelen de dir'i ma k'i jija k'a ko minute kelen kɔnɔna la an ye faamuyali caman sɔrɔ la o la toujours avec Georges Akibode qui est le coordinateur du projet PAJ. Alors nous souhaiterons savoir comment est-ce qu'un entrepreneur, ou bien comme vous l'avez dit, tout le monde, toute personne qui désire faire un pitch, comment est-ce que la personne peut procéder pour mener un bon pitch? Oui, bon, je pense que les techniques que Doumbia vient de donner, c'est les professionnels, je le dirais. Nous parlons entrepreneuriat, eux, ils vivent entrepreneuriat, donc ce n'est pas la même chose. Ok. Donc, moi, je vais plutôt orienter mon intervention sur la nécessité de s'entraîner. Aujourd'hui, les auditeurs vont entendre, il faut pitcher, oui. Exactement. Ils vont se lever demain, ils veulent pitcher. Non, c'est pas comme ça. Le pitch a des techniques. Le pitch, ça s'apprend, on s'entraîne. Et pour impacter, ce n'est pas de l'amateurisme. C'est pas parce que tu as confiance en toi, tu dis, tu sais bien parler. Non, tu sais très bien parler. Mais le contenu et l'agencement, les gestuels, le tout s'apprend. Donc, ne minimisons pas l'aspect entraînement, formation et vraiment... On doit s'entraîner comme dans le sport. Sérieusement, on doit s'entraîner. Et nous, on a eu la chance, je pense que Doumbia va revenir là-dessus, de rencontrer un groupe pendant nos tournées de Gao, Kai, tout ça. Mais les gens, ils étaient dans l'entraînement jusqu'à 1h, 2h. On était obligés d'éteindre nos téléphones pour dormir parce qu'ils étaient motivés. Mais au départ, ils pensaient que c'est un truc, les formations classiques, on vient, on fait la formation, on rentre à la maison, le lendemain, on va venir pitcher. Mais dès le premier jour, tu te rends compte que tu sais beau parler, mais tu sais pas pitcher. Il y a des manières, il y a des techniques. C'est ça. Donc, c'est le moment. Aujourd'hui, on a des auditeurs en ligne qui nous suivent. Et moi, j'aurais préféré que vous insistez beaucoup sur l'aspect technique de pitch pour tirer le maximum que Doumbia a comme technique. Parce que c'est un bon pitcher. Et c'est un bon pitcher. C'est le lieu pour moi de rappeler que il a été meilleur entrepreneur de l'année, catégorie start-up, et il a eu le premier prix lauréat de la télé-réalité Kassanga. Et c'est sur ces deux aspects, il a pitché. Donc c'est son quotidien. Donc nous sommes sur Savoir FM, il n'a qu'à partager son savoir de pitch avec les autres. Exactement. Nous vous remercions toujours encore pour avoir accepté notre invitation parce que nous savons que vous êtes des entrepreneurs, c'est pas facile avec les occupations. Lorsque nous vous appelons et vous acceptez notre invitation, vraiment c'est un plaisir. Et c'est que Mounouba maintenant actuellement, ils vont tirer beaucoup de bénéfices en cas de Babouka. Nous pitch katoya ni Babou Konfoladi. Konflana bi nous financement innovant am clé do fene konna la nga yana ko do konna la ani so do tro yi masalake barsan ira ka fanga kati VIP bi entrepreneur ou be faire quoi la ko don jam kam no ala men no ko sebe ambe fianstro ko ma ubisi kan la me bamako ani kati konna la ka faro bela jilin ka anka bolo sra be no page Facebook yi ma ubisi kan en flow fene sans faire donc on fene konna la nga émission be rediffuser si chama ndere ka page Facebook aninka profil Facebook fene kan donc on a des milliers d'auditeurs voilà ka fo mawbe munbe ka fo be fe kala ko do sika we blama kanga kati VIP ta ni o tambe publier reportage ko kan o bitima anka jëm kan ko la ni so do tro ani masalake ami je ko la meilleur en fait Kenya hey Kenya Je me nomme Aïcha Damili, ingénieure en génie logiciel et système d'information. Je suis la CEO et cofondatrice de la start-up Sodogotoro. Sodogotoro, comme son nom l'indique, signifie en français médecin à domicile. Nous sommes la première start-up malienne qui offre des services de centres de référence à base communautaire. Nous rendons possible ces services en rendant opérationnel la mise en relation directe des patients avec des médecins à travers une plateforme web et mobile. Le patient peut donc obtenir un rendez-vous
rendez-vous pour une consultation et des soins à domicile. Pour cela, il lui suffit d'appeler un numéro, c'est tout. Donc, les services rendus à domicile par notre structure portent sur les soins de premier niveau. Ainsi, en fonction de la complexité et de l'urgence des cas, Sodokotoro procède à un référencement vers des structures de santé spécialisées, partie prenante de notre initiative. Bon, les services de Sodokotoro sont d'abord 100% digitalisés. Donc, c'est une aubaine pour toute une population, car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendu à domicile. Enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine, ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes médecins-là en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. C'est en cela que Sodokotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage de jeunes médecins. Alors, notre structure offre la possibilité de consultation à domicile ou en ligne, notamment la consultation généraliste et spécialiste, les soins infirmiers, les analyses biomédicales, les livraisons de médicaments ainsi que les conseils médicaux. D'abord, Sodokotoro a des services 100% digitalisés, qui est d'ailleurs une aubaine pour toute une population. Car de 1, nous rendons les consultations moins stressantes et offrent un gain de temps appréciable aux patients. De 2, nous offrons aux patients un package de services spécialement rendus à domicile. Et enfin, le recrutement de jeunes médecins formés par la faculté de médecine, ne trouvant pas de travail une fois leur diplôme en poche. L'avantage attaché à ces procédés est que notre solution favorise l'employabilité de ces jeunes-là en leur permettant d'exercer leurs compétences et de se lancer dans l'entrepreneuriat. Donc, c'est en cela que Sodokotoro est un levier déterminant dans la lutte contre le chômage des jeunes médecins. Pour tout besoin, infos et questions, Sodokotoro reste disponible sur le 70 70 41 51 ou 66 77 03 60. On est aussi accessible à travers notre site web qui est www.so-dokotoro.com. L'application mobile aussi est disponible sur Play Store. Nous sommes également disponibles sur les réseaux sociaux, notamment sur Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn et TikTok. Nous invitons la population à découvrir nos services, surtout pour les patients en difficulté de déplacement, sans oublier de remercier nos partenaires, notamment Bamako Incubateur, Prosège, ISA, PADES, le programme First Track Tech, la Banque mondiale, ainsi que le laboratoire Algi. Sodokotoro ye denmisɛnnin entreprise de don donc an ye hakilila sɔrɔ ka mɔgɔw furakɛ f'u ka so n'a fɔ a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na Sodokotoro ni mɔgɔ minnu mangɛnɛ ko degun b'u kan i b'a sɔrɔ souvent a dɔw tali ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ma nɔgɔn dɔɔni ni analysew bi kɛ u bi soli u degunnen ka taa laboratoire la a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ u dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la u kɛrɛfɛmɔgɔ de bi taga pɛrɛn kɛ u ka fura ɲini ko la donc pour que k'o degun ninnu bɔ yen an ye hakilila sɔrɔ ka application mobile ni web dɔ bila yen nɔ an ka numéro de téléphone fana bɛ yen nɔ pour que ka nin degun ninnu ta ka bɔ population malienne kan donc n'u y'an ka numéro wele ni consultation généraliste de don an ka mɔgɔw bi o kɛ sur le champ à la demande ni spécialiste do rendez-vous bi ta ni analyse de don an ka mɔgɔw bi ta a prélèvement kɛ foso ka taa n'a ye laboratoire la ni résultat bɔra ka taa résultat di i ma f'i ka so donc o prescription kɛra Sodokotoro médecin fɛ o kɛra médecin wɛrɛ fɛ o y'an ka baara dɔ ye ni médicament fana livraison ka di ye an bi olu fana médicament livrer i ye an ka application mobile la i bɛ se k'i ka ordonnance photo ci a ma donc an ka mɔgɔw b'a médicament livrer i ye ni mɔgɔ min mago bi anw na u bɛ se k'an wele an ka nɛgɛjuru sira kan n'o ye 70 70 41 51 walima 66 77 03 an bɛ bɔlɔlɔ siraw kan donc an ka application mobile bi Play Store kan an bɛ sɔrɔ fana an ka site web kan a welekan min b'an bolo o de ye an bɛ yan nɔ mɔgɔw lafiyali de kama donc ni mɔgɔ y'a dɔn ko degun de b'i kan ka se dɔgɔtɔrɔso la ou bien banabaatɔ gɛlɛn de b'i bolo a taga yaala ma nɔgɔn donc Sodokotoro bi yan bɛɛ n'i ka denbaya lafiyali kama. Ayiwa bi babu kɔni nafa ka bon kosɛbɛ o b'a to bi la an bɛ continuer n'ala sɔnna an ka babu ye barisa waati kɔnɔ a bɛ ka koronti kɔnɔ a bɛ ka koronti ma babu ta ko filanan an b'o daminɛ
daminɛ fɔlɔ n y'a dɔn George ka kuma kɔnɔna la Musa Dunbiya a y'a jira k'a fɔ ka an ka insister technique kan ani a ko a ma fɛnɛ k'i ye prix caman sɔrɔ donc o daluya kɔni i b'o d'a ma bi yanni ka taa n'Ala sɔnna toujours an bɛ contenu kɔnɔna la ne maa min b'a fɛ ka pitch ɲɛnama kɛ an da sera ta ma ani i bɛ fɛ ka pitch kɛ maa minnu ɲɛma ka se ka olu k'u dɔn jɔn de don o kɔfɛ yala fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen nɔ George da sera gestuellement n'o ye yɛrɛ kɛcogoya ye i bɛ se ka walawala jumɛn di an ma toujours fɛɛrɛ tɔw kan. George da sera yɔrɔ min ma o ye scène de kan kosɛbɛ u t'a dɔn préparation minnu kɛra an b'an kɛ k'o kɛ u b'a fɔ bon a ka nɔgɔn kosɛbɛ n bɛ projet labɛn dɔrɔn n bɛ taga o fɛn tɛ i bɛ pitch labɛn i bɛ temps de di yɛrɛ ma ka exercer kosɛbɛ i b'a kɛ so i kelen i b'a kɛ dumare ɲɛma n'o ka di ye i bɛ mɔgɔ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔw de wele hali n'an bɛ dumuni na ne b'a fɔ a ye dumuni jɔ tan ou bien n'an bɛ gɛrɛn na a ye ɲɛma ka namɛ tan tɔ n bɛna n ka pitch kɛ i b'a kɛ i b'a ye i bɛ dege mɔgɔw la mɔgɔw b'i ɲɛma i bɛ k'a kɛ erreur minnu bɛ yen u b'o fɔ i b'o bɔ a la ou bien n'a ka ɲi u b'a fɔ vraiment a ka ɲi mais i bɛ se ka nin yɔrɔnin fara a kan o bɛɛ b'i dɛmɛ pitch kɔnɔna na bon n'i ko ko technique a kɔnɔna na toujours pitch ɲuman bɛ kɛ an bɛ formation kɛ mɔgɔw kunna pour que u bɛ yɔrɔ minnu fɔ parce que n y'a fɔ cogo min na i bɛna pitch kɛ mɔgɔ minnu ɲɛma i b'olu ɲini k'o dɔn mais méthode dɔw b'an bolo formulaire dɔw b'an bolo chronologiquement i bɛ jeune bɛɛ bɛ se ka min suit i bɛ ka pitch kɛ mɔgɔ min ɲɛma a mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye min bɛ se ka olu lasɔn o fɔlɔ ye jumɛn ye an b'a fɔ k'i ka projet présente pitch daminɛ problème dɔ la i bɛna degun min bɔ mɔgɔw kan i bɛ a daminɛ o la hali ne yɛrɛ b'a daminɛ o de la i bɛ don dɔrɔn sigida nin na ni ɲama de bɛ tantɔ a bɛ ka nin soso qualité bɔ a bɛ ka pali bɔ i bɛ bali ka problème fɔ n'i tilala problème na e bɛna min kɛ pour que ka degun in bɔ mɔgɔw kan i bɛ o tugu o la o tuguli o la i b'i ka innovation fɔ parce que bi bi in na an kana mɔgɔ si nɛgɛ ka wuli dɔrɔn ka projet kɛ parce que mɔgɔw b'a la parce que i y'a ye cogo dɔ la mais e bɛ ka problème min fɔ dɛ i bɛ taa sɔrɔ entreprise wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ k'o problème kelen ye résoudre mais olu bɛ ka résoudre cogo min na e ka innovation ye jumɛn i bɛ o fara a kan diyagoya la n'i bɛ innovation o ye tɔw fɛ yen o de bɛ mɔgɔw sama ka na halisa e ka yɔrɔ la ka concurrent to yen donc o b'i ka projet fɛnɛ mɛn si la donc n'i tilal'o la i b'i présenter i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ mɔgɔw ye donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ a tɛ daminɛ présentation yɛrɛ ye n'a ka di i b'a daminɛ ni présentation ye n'a ka di i b'a daminɛ ni présentation ye mais généralement an b'a fɔ mɔgɔw bɛ i ka message la kosɛbɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ ka présentation kan n'i y'a daminɛ ni problème ye dɔrɔn mɔgɔw b'u ɲɛ waga i la n'i ye solution fɔ k'i ka innovation fɔ mɔgɔw bɛ attirer kosɛbɛ mɔgɔw attention attirer o bɛ mɔgɔ attirer ka tɛmɛ e yɛrɛ kan parce que kuma ka fisa n'i yɛrɛ ye e bɛ ka min fɔ ka fisa n'i yɛrɛ ye donc n'o bɔra i b'i présenter n'i ka présentation bɔra i bɛ don i ka projet kɔnɔ dɔɔnin i b'i ka n'a sɔrɔ i ye entreprise parce que a fila de don n'i ka entreprise créelen don ou bien n'a créelen tɛ n'a sɔrɔ i ka entreprise créelen don ka ban i ye fɛn minnu réaliser i b'i ka réalisation fɔ genre nin client hakɛ de bɛ n bolo n y'a daminɛ a ma mɛn kosɛbɛ mais ni n cɛsiri fo ka nin client hakɛ sɔrɔ donc i ka réalisation i b'o fɔ bon ni employé nombre de bɛ n bolo n ye nin cakɛda de créer mais dans les jours à venir n bɛ fɛ ka nin employé in fɛnɛ fara a kan i b'i ka chiffre d'affaires fɛnɛ fɔ genre san kɔnɔ ou bien kalo kɔnɔ i bɛ wari min sɔrɔ i b'o fɔ mɔgɔw ye i ka interlocuteurs ye n'u y'o kuma ninnu mɛn i ye emploi fɔ i ka chiffre d'affaires fɔ i ka clients fɔ donc ça veut dire que i b'i ka projet maîtriser donc n'o bɔra yen i bɛ tila ka jigin i ka besoin kɔnɔna na e mago bɛ jumɛn de la sisan parce que e bɛ ka na pitch kɛ fɛn dɔ de kama donc n'i ka besoin ye wari de ye ou bien n'i ka besoin ye minɛn de ye ou bien n'i ka besoin ye fɛn minnu ye i b'olu fɔ donc besoin sɔrɔlen e bɛ na ni besoin dir'i ma e mago bɛ min na n'o sɔrɔla e bɛna se ka jumɛn de kɛ na besoin i b'a utiliser cogoya min na i b'o de fɔ kosɛbɛ i y'a fɔ k'i ya chiffre d'affaires fɔ sa k'i b'o de kɛ san n bɛ ka kuma kosɛbɛ pour les entreprises existantes parce que fɛn yɛrɛ i ka assistant y'a fɔ ko a yɛrɛ nafa ye i bolo bɛ min na dɔɔnin i b'o de maîtriser donc n bɛ ka kuma o contexte la n'i tilal'o la wari mana d'i ma i bɛna se ka min réaliser genre i ka chiffre d'affaires bɛna bɔ par exemple 12 millions na ka na 30 millions na n'i ye dɛmɛ in sɔrɔ i ka emploi i bɛ 4 la bi n'i ye dɛmɛ sɔrɔ i bɛ se ka na fo 30 la voilà i b'olu fɔ quoi
Donc il y a une vision fene faro kan o ko fe bi ka équipe présenter genre ni war di man ni équipe ni na gérer parce que projet bébé tani équipe ni man ni équipe ni man faut très généralement ni yoroni ni on fara on ka projet là akera mo ko akera banquier o parce que banquier ni chiffre d'affaires fo mensuel annuel ni rubé fo donc ça veut dire que ton projet est rentable banquier be son ni ga impact tout fo genre ne a fo déjà y de kumba mo ko i emploi créer le fo amana ke mo ka be fe ka sigida impacté o fene be son ro amana ke mo mi be fe ya produit free i ga innovation ro fo jar o fere ni no ba to ki be ga pitike mo a ti ki convaincu voilà ani famille chama soro ni a processus mo se ka mi sui ya so se ka famille chama soro aywa toujours ambe continuer ka babuye anka mawule ni sabana le kena soro ne Mamadou Doucouraye Mamadou wini soro ami focus ba ngawle jabila e chekurule sar o promoteur peut-être chekurule farm chekurule farm chekurule farm c'est ka fayra Mamadou Doucouraye joyi ok comme il y a photo na me haketo ke ngaritar la parce que bon c'est là que on est doni le to Mamadou Doucoura ne chageda be no to ko chekurule farm no nyeshile me mano production ma anika usu to ko nyumana le o nyamaye en même temps ni hyper sortant des autres techniques je suis sorti avec une licence donc en même temps spécialisé le no Djegemara là voilà 6 ans d'expérience sur le terrain au Bénin Djegemara. Donc en même temps nous consultant une formation organisée sur le compte du péage en même temps consultant au guichet des prestataires agricoles. Voilà, merci. Nala samaye tabe chama trola wala babo kana kon dola kono ay fan chama aborda la kaba no yi petit ya ketu ya ni mam se ka fere mun adopter ya ça se ka petit ni manque musa bora ka mi fo sa ya la franga bibolo au bela de ka. Ok. Je pense que bon, chama fora konna la, surtout un rebora ka tourner mke. Pichi ay mo mun former a konna la, mo mun nyo soro kene ka no gra compétition pour que ga sega chebol ke. Et je me bénéficiaire konna la. Je pense que Pichi quand entrepreneur ga parcours là parce que il sera la petite femme kanya abato ko chama be wulu nyedo par exemple comme ça ni ikangi ga projet do nyefo bayer do yana tankuru ni konna la abseka formali kala babuela to ga mina Pichi est important si de en même temps donata la peut-être partenaire kuro wero bi bulu be fe ki ka projet nyefo ulu fanayena kula convaincu ga ce qui demain en même temps ni bi fe ki ga produit feri ou un service do abato bi se ko lu bel développer manière mam be se ka formali sura la tankuronin konna la mu bi se ga ke ga projet babu ya fanunye élément munu na fa babe munu na ko so na comme ça du ya photo ga na e ga problème en même temps solution ma apporter en même temps be famille ya kuraya konna la muni to te munke en même temps mo be muna pour que ga se ga au problème résolu le problème résolu là o mano musaga insoro o ba to fana ebe joli soro dona tawla munte korole ga soro yiri wale donc souvent ibtaga soro projet do be ulute soro la do mais abe nafa wɛrɛ lase sigida ma voilà donc olu bɛɛ ye petit importance ye petit b'a to entrepreneur ko développer a bayer ɲana interlocuteur ɲana ani maa min bɛ kuma na. D'accord, an ye faamuyali caman sɔrɔ la o la Georges vu que vous avez un peu duré au Mali cela veut dire que vous comprenez quand même le bamanankan même si vous ne pouvez pas vous exprimer correctement. Alors est-ce que vous avez des ajouts à faire par rapport à ce que Moussa et Mahamadou viennent de dire? Oui, bon, c'est juste un complément. Et eux, ils font focus sur le corps même de leur métier, c'est-à-dire l'entrepreneuriat. Oui. Mais juste attirer l'attention de nos auditeurs sur le fait que quand Barack Obama dit « Yes weekend », Yes weekend. Yes weekend, c'est quelque chose de 10-15 secondes. Oui. Mais ça a attiré l'attention de tout le monde. Oui. Tu vois, ça a attiré l'attention de tout un peuple et on l'a porté à la tête d'un État de la première puissance. Oui. Après lui, il y a eu un entrepreneur. Quand on voit un peu la tendance actuelle, les personnalités qui se positionnent pour prendre le pouvoir et les personnalités qui ont aujourd'hui la confiance des gens, c'est les entrepreneurs. Oui.
C'est les entrepreneurs. Tu vois, même au Mali, quelqu'un sorti de nulle part a été la 3e puissance politique du Mali aux dernières élections. C'est un entrepreneur. Dans beaucoup de pays, on regarde autour aujourd'hui. Hier, on a nommé un entrepreneur Premier ministre du Maroc. Son parti est devenu la première force politique du pays. Et ça veut dire quoi? Ça veut dire que les gens commencent à comprendre qu'un État ne se gère pas comme de l'amusement. Et c'est les clés même de l'entreprise qu'on utilise pour créer de l'emploi dans un État. Ce qui fait que nous tous, nous devons nous intéresser, au réflexe d'entrepreneur. Que tu sois entrepreneur ou pas, aujourd'hui nous sommes là en train de parler du pitch. Ne réduisons pas ça à l'entrepreneuriat. Eux, leur spécialité, c'est l'entrepreneuriat. Mais si tu écoutes, tu dis, pitch, c'est un truc d'entrepreneur, tu zappes, tu vas ailleurs, tu auras raté quelque chose sur Savoir FM. Parce que toi, le politicien, tu as besoin de pitcher. Toi, le député, tu as besoin de pitcher. Toi qui veux être maire, tu as besoin de pitcher. Et quand tu parles très peu, tu arrives à convaincre et à dire essentiel, tu peux facilement bénéficier de l'attention des gens. C'est ce que moi j'ai juste à ajouter. Merci. Merci beaucoup, M. Georges Akibode. Émission ye entrepreneuriat ye a bɛ lase aw ma samedi ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 na ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la o b'a jira dɔgɔkun dɔ ko ni samedi donya kɔni sela bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a labɛn ka jamukan kɔnɔna ka kɔnɔ ka se ka faamuyali caman sɔrɔ an ka babu kan a bɛ lase aw ma Abubakar Kanute fɛ bi maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la o ye Masa Sulemani Kulubali min bɛ ka kameraw dirige ka an jaw ta ka fili bɔlɔlɔsiraw kan o ye Bili ye n'o ye Bukari Gindo ye ayiwa o b'a to an bɛ don an ka babu filanan kɔnɔna la waati kɔni a kɔrɔna kosɛbɛ mais donna nataw la na wele bila tuguni an ka maa weleliw ma u ka se ka na yaasa an ka se ka babu ninnu ta kelen kelen ka se ka walawalali caman d'u kan lamɛnw bɛ se ka faamuya sɔrɔ la cogoya min na an ka babu filanan o ye de source de financement innovant Moussa Doumbia. Oui, source de financement innovant. Kuma caman na an b'a mɛn financement mais innovant o ye fɛn jumɛn ye? N tɛ ka ɲininkali la. Source de financement innovant hali ne yɛrɛ ka page personnelle kan ne bɛ to ka vidéo kɛ sur l'entrepreneuriat mécanisme kan ka kɛ mais question bɛ poser mɔgɔw fɛ kosɛbɛ entrepreneuriat in na o ye source de financement ye parce que mɔgɔ caman b'a fɔ idée bɛ n na mais wari tɛ n bolo bon ou bien n y'a daminɛ mais wariko bɛ ka n bloquer donc source de financement innovant entrepreneuriat parcours la comme i y'a demandé cogo min na o ye entrepreneur yɛrɛ bɛ se ka a ka musaka entreprise musakaw sɔrɔ cogoya min na cogoya kura minnu na minnu kun tɛ yen ou bien minnu kun bɛ yen mais mɔgɔw t'a kalama voilà o ye a définition bamanankan ye minnu tun bɛ yen mais mɔgɔw t'a kalama voilà minnu bɛ yen mais mɔgɔw t'a kalama ou bien minnu tɛ yen fɔlɔ voilà entreprise bɛ se ka entrepreneur bɛ se ka entreprise musakaw sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛw la minnu tɛ yen a ka sigida la ou bien minnu bɛ yen mais mɔgɔw tɛ a kalama an bɛ don a kɔnɔ komi waati kɔrɔ ok financement jumɛn ye misaliya misaliyala o ye financement bon a daminɛ an b'a daminɛ ni o ye k'a daminɛ n'i yɛrɛ ka fond ye o de ɲɔgɔn tɛ yen parce que n'i y'a daminɛ n'i yɛrɛ ka wari ye
u ka tiɲɛ ten i yɛrɛ tɛ sɔn o ma genre ko na ye na n dɛmɛ ka n ka wara faga a kunkolo b'i yɛrɛ bolo n'i y'a daminɛ n'i yɛrɛ ka wari ye cogo o cogo la a wara in kunkolo bɛ k'i bolo ni mɔgɔ ye wara kunkolo bolo u bɛ n'i dɛmɛ donc n'i ye a daminɛ n'o ye o kɔfɛ i bɛ se ka i yɛrɛ ma dɛmɛ ni équipe ye équipe n'o ye baaraɲɔgɔnw i bɛ se ka bibi na i bɛ se ka baaraɲɔgɔnw wele jeunes wele ou bien i dalen don mɔgɔ minnu na mun bɛ se k'i dɛmɛ i ka projet la i bɛ se ka olu wele aw ka kuma dɔ fɔ ɲɔgɔn ye aw ka wuli ni n delila k'a dɔ fɔ a ka émission dɔ la entreprise bɛɛ ye vision de ye bibi in na entreprise bɛɛ bɛ taa ni vision de ye ni yeta ka bon dɔrɔn aw bɛ taa maintenant aw bɛ stratégie bɔ aw bɛ kuma parce que entreprise cogoya ka ca entreprise individuelle bɛ entreprise SA bɛ yen SARL bɛ yen a bɛɛ bɛ yen part sociale bɛ entreprise kɔnɔ aw bɛ se ka ɲɔgɔn wele aw bɛ équipe formée sur la base de ça aw bɛ kɛ collaborateur ye aw bɛ kɛ partie prise ye entreprise kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a bolo la bɛɛ lajɛlen b'a hali n'a m'aw kɛ bolodon ko ye mais aw bɛ bɛn fɛn dɔ kan n'aw bɛnna fɛn dɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a bolo don a kun ka na ka entreprise musaka in sɔrɔ voilà a bɛ se ka kɛ wari t'e kun mais idée b'i la mɔgɔ wari bɛ dɔw kun a bɛ se ka kɛ hali wari yɛrɛ t'olu kun ten i b'a fɔ mais i mago bɛ compétence de la i mago bɛ juriste la i mago bɛ économiste la i mago bɛ gestionnaire la i b'a sɔrɔ a compétence t'i la i mago bɛ commercial la u b'u wele ka na u bɛ na n'u ka compétence ye ni mɔgɔtigi dɔ bɛ yen i b'o wele u bɛ na n'a ka wari ye aw bɛ fara ɲɔgɔn kan ten hali waribaw tɛ koyi n'i tilal'i yɛrɛ ka fɔ na i bɛ se ka o utiliser o kɔfɛ bon je pense que Georges bɛ ne bɛna dɔ fɔ donc n bɛ da olu fila ma. Voilà, Georges, toujours nous sommes dans le financement innovant. Alors, vous avez quelque chose à ajouter par rapport à ce que Moussa Doumbia vient de dire? C'est juste lui dire que lui, il a déjà expérimenté en toute vérité toutes ces étapes. Et si tu suis un peu leur parcours, tu comprends qu'ils sont passés par d'abord le crowdfunding. Aujourd'hui, qui doit être vraiment plus vulgarisé au Mali parce que le crowdfunding, c'est le financement participatif. C'est-à-dire, nous tous, on constate au cours de l'année, tout le monde se plaint, il n'y a pas d'argent. Attendez, Tabaski va venir. Chacun a en moyenne 100 000 francs à mettre dans Bazek Gesner avec les trucs là. Mais on aurait pu investir, faire des financements participatifs parce que aujourd'hui, ceux qui font le choix de rester, de croire au Mali, ils n'ont pas le droit qu'on les déçoive. Ils ne méritent pas qu'on les déçoive. Parce que quand tu vois ceux qui partent, qui traversent le désert, qui affrontent la mer, je veux parler, quand je parle, regardez-moi en direction, je veux parler des Dougara. Vous voyez. Mais pourquoi ils partent? Et tous, ils vont se battre, ils aiment leur pays. Ils envoient l'argent dans leur village. Mais c'est un drame de partir. Mais ceux qui font le choix de rester, nous qui avons 1 franc, 2 francs dans nos poches, c'est cruel de voir ces jeunes se battre et ne pas activer le crowdfunding. Donc, c'est important qu'on vulgarise. Peut-être, il y a certains, ils sont de bonne foi, mais ils ne savent pas que cette démarche existe. Et ceux qui font le crowdfunding aussi, c'est une plateforme en ligne et ils restent en ligne. Au lieu que tu lances une campagne de crowdfunding, passe dans les radios, passe dans les médias. On laisse et on gère le tout en ligne. Mais le petit commerçant qui est au marché, qui a de la liquidité, ne va pas sur Internet forcément sur les plateformes de crowdfunding. C'est difficile. Ça veut dire qu'il ne faudrait pas focaliser tout l'effort sur les médias en ligne. Oui, là, c'est l'opportunité pour moi de lancer un appel aussi à Savoir FM, d'inviter tous ceux qui sont dans une dynamique de crowdfunding, de financement participatif, de passer dans l'émission entrepreneuriale. Et de dire que sur cette plateforme Leti, on a lancé telle démarche de crowdfunding et ils expliquent ligne par ligne les mêmes questions qu'on leur pose sur la plateforme. C'est sur ces mêmes questions que Konaté va leur poser pour qu'ils puissent avoir même l'audio de ça sur un format libre partagé même sur les autres plateformes de WhatsApp et tout ça là. Donc c'est resté dans un... Donc le crowdfunding, tu présentes sur une plateforme l'extrait de ton projet. Et là, le pitch revient. Parce qu'il faut avoir une technique
convaincante pour extraire l'essentiel de ton projet. Exactement. Fais un résumé accrochant qui accroche. Donc, quand tu partages, les gens, ils viennent, ils lisent le projet et chacun contribue. Un peu, et il te donne les moyens de réaliser. Au Mali aussi, il y a Love Money. Love Money. Ouais, Love Money, c'est l'argent qui vient de la famille. Quelqu'un de la famille, un parent, un ami qui a dépassé l'étape amitié avec toi, qui est dans une fraternité, croit à ton projet. Donc, il ne te fait pas un prêt. Il te donne l'argent, il dit, j'accompagne tes idées. Donc, et ça aussi, pourquoi Love Money ne marche pas trop au Mali? Parce que c'est l'argent de mon tonton. Je n'ai pas la rigueur de gérer l'argent de mon tonton. Ton tonton quitte la maison et peut faire le Love Money ailleurs où il a vu quelqu'un qui est dans la rigueur. Parce que toi, tu vas banaliser son argent. De toutes les manières, si je ne gère pas bien l'argent, c'est l'argent de mon tonton. Ça fait qu'ils ont fait. Donc, ceux qui sont demandeurs de Love Money doivent changer de caractère, bien se comporter, avoir une rigueur dans la gestion de ces sous. Aussi, notre mentalité ne nous a pas préparés à aller vers l'actionnariat. Aujourd'hui, je suis porteur d'un projet, par exemple, de 10 millions. De 10 millions, quand je fractionne par 100, ça me fait 100 000 francs par action. Exactement. Mais maintenant, si je me protège autour de 51 actions, donc je suis majoritaire. Je suis majoritaire. Donc, ce que je demande au public, c'est 100 000 fois 49. Comme ça, moi, je garde les 50 plus une voix majoritaire. Donc, personne ne prendra possession de mon entreprise. Et on ne va pas se le faire parce que nous sommes amis, non. On va chez un notaire. On va voir les conseillers, les spécialistes. Tout mettre sur papier. On met tout sur papier. Quand il y a problème, ce n'est pas toi et moi, on va gérer. Ce n'est pas ta tante qui connaît mon oncle qui va rentrer à la maison, on va faire la réunion. Non. On retourne chez le notaire et on prend notre convention, on lit article par article en cas de cette situation, quelle est la réponse. Donc, c'est ce flou qui fait que les gens, ils ont peur d'ouvrir leur capital. D'accord. Ils ont peur. D'accord. Merci beaucoup. En cas où tu as voilà, Mamadou Doucoura, d'accord, bien qu'il y a un fara ni financement innovant. Bon, financement innovant, nous avons presque un meilleur effort. Par exemple, nous avons un business cocktail, business cocktail. Par exemple, quand investisseur bon il a fait Moussa Degbali nous là sur il chance local d'inviter invité. C'est vrai à Warboli Moussa Rabado mais avec Akumbo parce que au rôle là si sani sera pour là sur c'est qu'à hôtel Radisson ta. C'est vrai à Daga Geleme il se gâte quoi avoir qui en groupe entrepreneur d'amana ou invité qu'à Doumouni n'amo club fegla buffet donc au bena a ou invité waro ronana do donc au lundi sécurité de tout nous venons soirée donc au sega 1 minute 2 minutes d'entrepreneur ou on veut passer pour projet expliquer aussi au fond c'est au fond je pense que dans soro un réseau qu'on a là au fond nous fond soro donc au fond innovant et financement qu'on a là. D'accord. Voilà. Dans son aide, fournia pour l'embo y en a tout gamina. Bi wati contemporain mtianga sikabdo en profondeur en kababu qu'on a là. Abduna nataula na masala krota babu nbila de linkin kam. Ya salamo bsiga femia sorola. La mukmalama di yanka maululuma ka folani Mamadou Doucoura ka malama ma kunche mo. OK, malama melo bolo bo e ka wulwele la c'est Mali jeunesse bema, c'est-à-dire que bon bibi nania ta la des problèmes na changa société qu'on a là problème chamambi donc na kinao kelengele na besera ka orienter ni problème no ma ka essayer ka solution sur là je pense que problème chamambi résolu un problème chama résolu là mana farano o jamana ka développement ni toye quoi par exemple ne côté là j'ai beaucoup de aller faire boisson gazeuse une problème na c'est moi amu abedo qu'on a là ne faire jega marato ni ma e ka mbo jega bol la kofe kana
ka essayer ka wala ka mara ka usutogo ɲuman na mun tɛ bana la merci mun tɛ kɔlɔlɔ lase an ma an b'olu bɛɛ kɔnɔna la maintenant je pense que wariko in de y'a gɛlɛma yɔrɔ ye mais an ye explication minnu di bi je pense que wariko tɛna kɛ gɛlɛya ye bilen. Voilà. Georges, votre mot de la fin. Merci beaucoup. On est ensemble juste pour dire que j'aurais souhaité qu'on sorte maintenant l'émission pour aller dans les grandes écoles de commerce, les grandes écoles de management, pour que ensemble l'émission puisse être délocalisée parce que j'aime cette émission, j'aime l'intituler Savoir FM car on en a besoin. Merci beaucoup. Moussa, votre mot de la fin. Mot de fin, c'est inviter tout le monde, Malien Thierry Mousso, Malien entrepreneur demain. Demain, que voir que demain, aller à produire ça. Il m'a dit qu'on va valoriser pour que l'emploi nous pérenniser, pour que les entrepreneurs nous prennent demain ou parce qu'on va parler de tout. Merci. Merci beaucoup. Moi, belle de l'époque, parce que on a voulu dire là, il y a l'emploi où famille, chama trop bibabu quand. Duna nato là, na voulu blomatu ni malgré que t'as battu bolo, na voulu blomatu na ngasi ka masala ke ni babu ka. Je suis fina photographe na kasi ka émission ka bossi de ko katane kino babu na la sono frenya avec direction mo direction mi ka ko ni dan abi bela de l'époque ka bela de wori mando munu tumi ka la manga fin so faire ani munu tumi ka an la je an ka bolo so ka ma ko be bela de émission ni c'est une ka no rediffusion au beket dimanche do fait no signé kadam no 22h la katable 23h la ko mo c'est que émission dafani so wati bela de langa page Facebook sans faire ani ka chaîne YouTube ka ni ka page Facebook ani ka compte Facebook ambe fo li bela de ma mami tun tega bi ne ko kala fila o Suleiman Koulibaly caméra la bilbe no ambe bela de fo ka bela de wori mando ala ka ni wati heradi on bela de ma merci.